Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kuma sila aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulunba ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali laada dɔ latilenna u fɛ ni o de ye ka taa sankura foli kɛ jɛkulu ma ɲɛmaa la ni o ye an fa ye Seyide Sherif Ousmane Madani Aïdara Abdul Karim Sako a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen tɔw kan. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o maaw ye u sen bɔ o kɔrɔ laadala ka taa an karamɔgɔ Seyide Sherif Ousmane Madani Aïdara a sɛgɛrɛ a ka denbaya la ni ka foli kɛ a ye. O baaraw bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye k'a fɔ silamɛw ka sankura ka taa silamɛw ka sankura foli bila a la nin kɔni kɛra waati ye min n'a kɛra nisɔndiya ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ Seyide Sherif Ousmane Madani Aïdara a n'a balimaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka na foli kɛ ɲɔgɔn na ni ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ. O kɛnɛ kelen kan u ye bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye ni foli ni waleɲuman dɔ ye n'o de ye k'a fɔ juin kalo tile 20 tɛmɛnen a ye hakilina min ta n'o ye k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ. O baaraw kɛra u fɛ Palais de la Culture la o kɛra wasa ye kɛnɛ in kan u ye o foli kɛ a ye ka dugawu kɛ a ye ni ka yira a la k'a fɔ o conseil a bɛ o ɲɛmɔgɔya min na ani groupement ɲɛmaaya min n'o b'a bolo su ani tile groupement maaw u jɔlen bɛ a kɔkɔrɔ fɛn fɛn bɛ se ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ jamana ka se ka basigi ni a wulila sanga ni waati waati ani olu sɔrɔ a kɔ o baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna la groupement mɔgɔw y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna u sen jɔ sirifikɛ la a ye sira min don u kɔrɔ n'o de an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo la ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun na an nana ka na o balimaya de yira a la bi ka na sanyɛlɛma foli kɛ a ye ka dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. A Seyide Sherif Ousmane Madani Aïdara a n'a ka cɛdenw groupement kɔnɔna la a n'a ka cɛdenw haut conseil kɔnɔna la u ye mun yira an na kɛrɛnkɛrɛnnenya na waati laban in na ni an bɛɛ lajɛlen y'o ye palais kɔnɔna la o don na o de ye k'a fɔ silamɛw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun na an ka don da kelen ka bɔ da kelen ka d'a kan n'o de kɛra o de bɛ se ka jamana in suma o de bɛ se ka jamana in lafiya a ɲini don bɛɛ lajɛlen fɛ u ka kumakan sanuman ninnu na k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen an ka don da kelen ka bɔ da kelen o kelenya hukumu o de y'an se yan bi ka na foli kɛ sirifikɛ la ka bonyamasegin k'a ye ka dugawu k'a ye ka dugawu fana ɲini a fɛ. A b'an ka laadaw la san o san ni nin kalo in jɔra nin de ye silamɛw ka san kalo fɔlɔ ye silamɛw ka 1er janvier de ye nin walasa u kana tɛmɛ an ɲinɛ ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna dugawudon kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye Sherif Ousmane Madani Aïdara ale de ye groupement président ye donc ne ye secrétaire général de ye donc groupement tɔnden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan commune niveau la district niveau la bureau national niveau la ka na wulada kelen baro kɛ président fɛ ka n'u ka samɛ président ta la ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ yan o cadre kɔnɔna de la ka na samɛ foli k'a la ka na waleɲuman dɔw k'a ye ka na dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye a se bɛ dingɛ da la hali bi jamana kɔnɔ ala k'a n'a simaya ala k'a n'a kɛnɛya ala k'a n'a wasa an ka jamana yɛrɛ bɛ degun minnu kɔnɔ an ka jamana basigi ala k'a an ka ala deli ka jamana in basigi ka jamana kɔlɔsuma yarabi an ma san wɛrɛ ɲama k'a sɔrɔ an balalen don an lafiyalen don jamana bɛ hɛrɛ la min ka bɔ ka tɛmɛ nin kan. An karamɔgɔ Seyide Sherif Ousmane Madani Aïdara ni ale de fana ye o conseil islamique du Mali ɲɛmaa ye a y'a ka nisɔndiya yira k'a yira a nisɔndiyalen a balimaw a n'a baaraɲɔgɔnw bisimila ni sami foli in na n'o ye groupement ka sami foli ye a baaraw kɔni kɛra nisɔndiya ani munɲamuɲa kɔnɔ ni ka laban k'a kun cɛ ni dugawu don ye ka dugawu kɛ ala ka san caman yira an na. Amina yarabi ala ka o dugawu minɛ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ ya baara dɔw nun donna min ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin mɔni ani bagan mara ma ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 7 ye CICB la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan mɔni ani bagan mara minisiri fɛ ni a sigi ninnu baaraw bɛ taa kalo 7 bɔ ɲɔgɔn la a kɛnɛ seereyara gouvernement maa caman fɛ Alhamidou Badi ni Ibrahim Kulubali Sirifura Jabaranso tɔgɔ la. Mali jamana kɔnɔ hakili jagabɔ kɛnɛ belebele mun bɛɛ la états généraux n'a bɛ ɲɛsin bagan mara mɔni ani jɛgɛ mara ma nin ye o commission sigili ye sen kan ni k'u ka baaraw nun don jamana marabolo 19 ni Bamako district olu faralen don ɲɔgɔn kan k'u tilan kuluba 6 la hakili jagabɔ na kɛ yɔrɔ minnu na bakuruba fɔli la jamanaden maa 2000 maa 180 olu de natali kɛ ni hakili jagabɔ ninnu na
Mukoson ka ɲɛdakura di jamana in baganmara mɔni ani jɛgɛmara ma ka dun ka fa sabati Mali jamana kɔnɔna na hakaja ka walankata ka diɲɛ jamana wɛrɛw lasɔrɔ. An ka jamana a dɔnnen don ni baganmara ye. An ka jamana anw de bɛ sogo di, anw de bɛ misi feere jamana wɛrɛw ma, anw de bɛ hali lahiya saga anw de b'a feere tɔw ma. Mais n'a fɔra ko anw fɛ yan nɔ sogo da ka gɛlɛn i n'a fɔ o jamana ninnu na i b'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ yen nɔ f'an k'o ko de ɲini k'o ɲɛdɔn. N'i y'a jateminɛ fɛnɛ k'a lajɛ k'a fɔ an tun bɛ taa feerew kɛ minnu ma sisan olu b'a fɛ ka anw ka baara ko o ɲɔgɔn kɛ u yɛrɛ fɛ yen. Donc u b'an ka baganmaralaw u b'olu wele ka nɔgɔyaw k'u ye pour que u se ka sigi u fɛ yen nɔ ka a baara kɛ. Bon o fana o ye ko dɔ ye o tɛ ko laban ta ye parce que bɛɛ n'i ka cogoya don. Anw tɛ woro t'anw fɛ yan nɔ kɔgɔ t'anw fɛ yan nɔ mais baganmara n'anw b'o kɛ o de b'a to an fana bɛ se ka don diɲɛ mɔgɔw tɔw cɛla pour que an bɛ se ka falenw kɛ. Mais ni e jamana kɛra k'e tɛ se ka fɛn feere mɔgɔw ma fo e bɛ taa tɔw ta dɔrɔn de san ka na o tɛ ko laban ta ye dɛ. Ni hakili jakabɔ kɛnɛ a bɛ fɔ mun ma EGPA laɲini dɔ jaabitɔ don jamana ɲɛmaaw fɛ ka bɔ baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jɛgɛmaralaw olu yɔrɔ la. Awa ni kalo 7 baara ninnu senfɛ hakili jakabɔw na kɛ ka laɲiniw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ gafe belebele a bɛ fɔ mun ma ko Pacte National de Développement ani ka lawaleyali fɛɛrɛw sigi sen kan feuille de route. K'a yira k'a fɔ an bɛna a hakili jakabɔ kɛ ka hakili jakabɔ an ka bagan mara a bɛ cogo jumɛn na bi, an ka bagan mara gɛlɛya jumɛn b'a kan, an ka bagan mara an bɛ taa yɔrɔ jumɛn, an ka jɛgɛ mo o fana kɛrɛfɛ tɛ, an ka jɛgɛ mara o fana n'a ɲɔgɔnna de don. K'a yira k'a fɔ nin baara in ni a bɛ na kɛ nin kalo dama dama kɔnɔ a bɛ kɛ Bamako yan nɔ komi a bɛ kɛ région bɛɛ la. An b'a ɲini commission d'organisation ani département ministériel bɛɛ u k'u cɛsiri pour que nin baara in ni n'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a ka kɛ ka ɲa, a ka kɛ ka recommandation minnu b'a to Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ. Mali a bɛ se ka farafina balo ka yɛrɛ balo ka farafina balo. Mali a bɛ se k'a ka sogo bayɛlɛma pour que misiw kana taga u sen na tuguni ka fɛɛrɛ kɛ pour que jɛgɛ ko mun b'an na o ka bɔ yen, an ka jibaw minnu bɛ yen nɔ o ka se ka jɛgɛ nati Mali ye mun b'a to jɛgɛ wɛrɛ tɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na. Donc nin bɛɛ ka tila ka baganw u ka kɛnɛya ka a sabati. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalo 7 kɔfɛ sigikafɔ ninnu baaraw na kun cɛ Bamako yan nɔ mun kɛnɛ kan wele na bila an dafɛ jamana damadɔ ma i ko Burkina Faso, Niger ani Guinée Conakry jamana. Ni baara ninnu dɔn kɛnɛ kan Mali dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu olu ye hakilisigi kumaw fɔ mun kosɔn laɲini ninnu o bɛ se sabati. Baaraw senfɛ halisa ni hakili jakabɔ a bɛ fɔ mun ma EGPA a tamasere n'an k'a ma ko logo o yirala jama na ne ka sɔrɔ la ka baarakɛminɛn di jama ma mun bɛ baara in yɛrɛ daminɛ ko fɔ. Alibisa kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye école Jelika Kulibali ye Senu sigida la ka sanga ni kalanbulaw hukumu kɔnɔna ye kɛnɛ dɔ ɲɛnamayara u fɛ kɛnɛ min ni a ye fara ɲɔgɔn kɛ ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Complexe scolaire Jelika Kulibali ka bɔ Senukaw fɛ yen nɔ u ka san 2025 ni san 2026 kalan kun cɛra ka bɛn n'u ka ladala ye lɛnjɛrɛba min bɛ sigi u fɛ san o san n'o bɛ dansiri u ka san baaraw la baaraw kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya ni muɲamuɲa kɔnɔ. ɲɛnajɛ de ne yɛrɛ ma bila kɔnɔ nisɔndiya ma la fɛ ka waleɲuman dɔn parce que ɲɛbɛ denmisɛnninw la ɲɛbɛ ɲɔgɔn caman na mais kulonkɛla damu ye jamana yɛrɛ sigilen bɛ denmisɛnninw kan bi o de kama an ye initiative ta ka nin kɛ nin y'a siɲɛ sabanan ye nin y'a siɲɛ sabanan an bɛ ka nin kɛ ala barika la an bɛ ka kɛ a bɛɛ kun bɛ ka cɛ o hɛrɛ kelen na an b'a ladeli hali bi
ala k'a ko tɔ yiriwa a kun bɔn ɔkɔlidenw don ɔkɔli bila kuma mana se a ka di i ye n'i ma dɛsɛ i ka ɔkɔlidenw la nisɔndiya sigida fana ko don i ka sigida mɔgɔw fana nisɔndiya diɲɛlatigɛ mana kɛ cogo o cogo kulon tɛ sɛbɛ saba o sɛbɛ tɛ kulon sa mɛ n'i ye ɔkɔli bila kuma sa n'i y'u fana nisɔndiya a b'u kɛ u bɛ kuraji ta kalan fana taabolo la bon fɛn caman dir'u ma même tableau d'honneur dir'u ma cadeau dir'u ma fɛn caman dir'u ma da se ka s'a bɛɛ ma an bɛ yɔrɔ min na pour le moment a b'a daminɛ entre jardin et septième n'ala ye san wɛrɛ yira n na 8e bɛ taa komi an bɛ ka taa n'an yɛrɛ ka niveau ye folikan min bolo ka se parents d'élèves ma parents d'élèves m'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que ɔkɔliso dayɛlɛli ka nɔgɔ jama sɔrɔli ma nɔgɔ mais n'i y'a mɛn ɔkɔliso mɛtiriw fana don n bɛ mɛtiriw fo k'u waleɲuman dɔn ka parents d'élèves fana fo ka senu dugutigi n'a conseil n'a jeunesse bɛɛ lajɛlen fo parce que adamaden an bɛ bi an bɛ senu yan bi de bon senu denmisɛnninw de fana bɛ ɔkɔliso la ɔkɔliso tɛ se ka bɔ yɔrɔ si ni senu tɛ a bɛ senu dugukolo de kan senu ladenw fana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ni kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen n'o complexe scolaire Jelika Kulibali a kuru kɔnɔna cɛ ɲɛnen ni u ka couleurs ye ani denmisɛnninw labɛnni ko ɲuman baaraw daminɛna ni denmisɛnnin fitininw ka prestation ye dɔnkilidaw ni chorégraphies ka sɔrɔ ka kɔrɔbalenninw da u kan n'u ka dɔnsen dumanw mun bɛ jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya. Bi alihamudulilayi ne bɛ ala fo ka barika da la école kɔni a diyalen ye a bɛnna ma den min y'a kɛ fana nin dugawuden de don barikaden de don a b'a fa la a b'a balo bɛɛ balima de a bɛ sinji dɔn donc ni ala ye nin latigɛ baga ma a ma bara nɔ parce que dugawu bɛ fɛn fɛn na n'i tɛgɛ dara ala b'a ɲɛ bolo danganden tɛ se ka ko daminɛ n'a b'a laban dugawu b'a kɔ barika b'a kɔ a b'a fa la a b'a balo a bɛ kabila la a bɛ sinji dɔn a b'a fa kɔmɔgɔw la a b'a ba kɔmɔgɔw dɔn ne yɛrɛ bakari bɛ min kɛ ni a kɛlɛ ala ɲɛ a bɛ min kɛ depuis a wolola sisan a man sɔsɔ tɛ kelen n'i ye n selen yan bi n'o tɛ sarun na se n sarun ne mana kɔsibila la mais adamaden mɔgɔ bɛ den n'a y'i bonya i b'a place d'a ma est-ce que i y'a faamuya baara nin ala ka baara ɲɛ a bolo ala ka kɛ si ani kɛnɛya ye ala ka nin baarakɛden nin a ka maître ala k'u kanbɛn a musoman n'a cɛman ala k'u kanbɛn directeur n'a ka jama ala ka sijani kɛnɛ d'u bɛɛ lajɛlen ma bakari ala ka sijani kɛnɛ dɛ ma ala k'a sɔn ala ka garijɛ fili ala ka kisi gbɛɛ wɛrɛ ko masuwa ko ala ka kisi a denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba si ala ka dɛmɛ ala ka diya mun ɲuman kan bɛn ala kana siri mɔgɔ la ala kana to janfa la laban ɲuman ala bolo ala ka laban ɲuman d'a ma ka ɲin'an ka saya foyi la ala ka yafa k'u ma ala k'u layɔrɔ suma ala k'u saraka rijinɛ ye ala k'an yɛrɛ balo silamɛ kan ala k'an fatu jamana ala k'an fatuli minɛ kan jamana ala ka jɔ ala ka basigi don a kɔnɔ. a kɔni diyara n ye u ka baara tagabolo ka ɲi mɛn an bɛ dugawu kɛ ala k'a taga ɲɛfɛ bon kalan sira kan ne den min a bɛ jardin de la a donna ɲinan de quoi a tagabolo kɔni ka ɲi an bɛ dugawu kɛ ala k'a taga ɲɛfɛ halisa ala k'u nafalan bɔ a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw yakubara ni jɔnjɔn sɛbɛn talen ka di kalandenw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ san kɔnɔna na complexe scolaire Jelika Kulibali la baaraw bɛɛ ka sɔrɔ ka u cɛ ni da la dumunifɛn dumanw ni minfɛn sumalenw minnu labɛnna ka di denmisɛnninw ma. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Samayira Sanogo ale ka ɲinininw don. Sudan du Sud kɔnɔ bi kɛlɛ bɛ dagabawuli la k'a sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ a jamana kɔfɔlen kɔnɔna na ka sanga ni o ye Comité international de la Croix-Rouge u ye a yira ka bɛn ni taridon tɛmɛnen ye k'a fɔ Sudan du Sud banabaatɔw dɔ farala o kan o 100 ba ye k'a fɔ 50 ɲɔgɔn farala a kan ka bɛn ni san 2026 kalo 6 fɔlɔw ye maa 260 bɔ ɲɔgɔn banɛnenw na dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu ma Sudan du Sud kɔnɔ k'a daminɛ janvier ka taa bila juin kalo la Sudan du Sud bilama o min ye diɲɛ bunna kun kan jamana ye maa bɛ se ka fɔ jamanaw ka lagare don baw ale de ye a ka yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ nin waati laban ninnu na depuis san 2025 kuncɛ waatiw kɛlɛ dagaba wuli a bɛ senna yi ka sanga ni Sudan du Sud jamana wolomasiri tabaw minnu bɛ yen n'o o kɛmɛ k'o kɔnɔ jɛya a jamanakuntigi Salva Kiir ye olu ni maa dɔw cɛ minnu bɛ jate minɛ i n'a fɔ Salva Kiir sinakɛ min bɛ yen ni o ye Riek Machar ale nɔfɛ mɔgɔw ye o la banabaatɔw salolen ka bɔ kɛnɛdaga kɔnɔ a caman kɔni b'a la ka kɛ sanfɛ pankuru de fɛ ka taa ni u ye Juba labitaniso kɔnɔna na ni ye furakɛliw kuntalajanw caman b'a la ka taa ka ɲɛsin o ma o min ni a yera k'a fɔ dɔ fana farala ye banabaatɔw nata kan ka bɛn ni san 2026 kalo fɔlɔw ye ko baw 30 bɔɲɔgɔnko 100 u farala banabaatɔw kan ka sanga ni Comité international de la Croix-Rouge olu ka laseliw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan du Sud jamana kɔnɔ kɛnɛyasoba minnu bɛ yen ni a caman baarakɛbaw ye dunanw ye olu kɛmɛ k'u ka daw suwa ka ji kɛ bidɔn na ka sanga ni kɛlɛ daba wuli ye min bɛ sen na ko baw yɛrɛkun sɔrɔ u ma nɔgɔ sɔrɔ la o min kɛ bɛ sababu ka degun ani gɛlɛya ka dɔ fara u ka kɛnɛyako bunna kun kan Sudan du Sud o jamana kɔnɔna na.
depuis Muhammad Gaddafi a fara san 2011 ka se bi mɔ bɛɛ tile o ma bɔ Libi jamana kɔnɔna na fangako buna kunkan baw ɲɔgɔn sama ani fadenya o ɲɔ o de ɲaamɛ Libi jamana kɔnɔ bina ka biya ka sanga ne fanga kunkanko kuma ye kɛɲɛkɛyan fan fɛ olu ni worodugu yanfɛkanw tɛ ka kan kelen fɔ jɔyɔrɔ ko kalafiliw labɛnni cogoyaw ani tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sɔrɔ dugujukɔrɔ nafasiraw la olu de kɛn bɛ ka politigiko ɲɛmaw Libi jamana kɔnɔ k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ bi ni k'o kɔ don ɲɔgɔn na ni o kɛn bɛ sababu kalafiliw tɛ ka se ka labɛn Libi jamana kɔnɔ depuis Muhammad Gaddafi o fara san 2011 waati o la Pakistan jamana o kɛn bɛ ka a yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye bɛn ɲinini sira kan walasa kana kuma ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin fan filaw mɔ min bɛ se ka kɛ sababu Libi jamana bɛn ani keleɲɔgɔnya o ka sabati a kɔnɔ cogo min na Libi ka denw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ ne ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o hukumu kɔnɔna na Pakistan jamana a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen na min bɛ kɛ sababu ka fanga tila fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ furancɛla fanga buna kun kan minnu kuntala bɛ taa jɔ kalo 36 bɔ ɲɔgɔnko la o sababuya la gouvernement min no o kama gouvernement de consensus national o na sigi Libi jamana kɔnɔ ni ko ɲɛmaaya ta ka di Abdul Hamid Djebaima o min ye bi gouvernement d'unité nationale libyen o ma ɲɛmaa ye ni o lakodɔn bɛ ONU fɛ ni olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ wurudugiya faamu ni ka masakɛ daga dɔ k'o fana sigi sen kan Libi jamana kɔnɔ conseil présidentiel o min ɲɛmɔgɔ na ta ka di Saddam Haftar ma o min ye Libi jamana wolomasiri taba ɲɛmaaba dɔ ye ni olu dagayɔrɔ bɛn bɛ kɛɲɛkɛyan faamu k'aw ladɔnniya k'a fɔ journali baara min filɛ ka don Pakistan jamana fɛ jamana dɔw kɛn bɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin a mɔ a baara la olu jamana dɔw ye États-Unis, Arabie Saoudite, Qatari ani Turquie. Kenya jamana kɔnɔna na polisilakaw o ye hɛrɛ kɛ ka sanga ni maa dɔw kun faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye walasa ka se ka lamagalamaga dɔw kɛ Kenya jamana kɔnɔna na hali n'a ma ɲa k'a fɔ kɛwale don min kun kɔn bɛ Kenya jamana ɲɛmaaw fɛ Nairobi o min bɛ Kenya faaba ko fɔ polisilakaw o taara bɛɛ da o choix jamakulu dɔ ɲɛ min kun fara bɛ ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jɛɛrɛ dɔ kɛ Nairobi o dugu kɔnɔna na jɛkulu in yɛrɛ o ko a ma mouvement pour la justice économique olu kun ye a yira k'a fɔ o na taama kunkurunin kɛ Nairobi kaw fɛ Kenya jamana o faaba kɔnɔ o min bɛ don san yɛlɛma seli dɔ hukumu kɔnɔ ka sanga ni juillet kalo tile 7 san 1990 ye ni o min ye don ye Kenya ka denw o kun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn n'o ye walasa ka se ka yɛlɛma ɲini ka ɲɛsin bɛɛ fanga o kokɔrɔ donni ma Kenya jamana kɔnɔna na ni san laban 2 ninnu kɔnɔna na o don min ni kuma bɛ ka kɛ o kan maa tɛ ka a dɔn ka bɔ nisɔngoya kɛwale baara dɔw la minnu bɛ deli ka kɛ Kenya jamana kɔnɔ ka ta ka ɲɛsin yuruguyurugu o kɛlɛli mɔ fo ka se gɛlɛya min bɛ sɔrɔ Kenya ka denw fɛ tɔrɔmɔɲɔgɔnw sɔrɔlen nasira fɛ ani ba polisilakaw olu ka ɲagata kɛwalew ka ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw mɔ fanga in kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kenya jamana o ma ɲɛmaaba William Ruto a b'a la ka dɔ fara bagabagaliw kan nin waati na ka ɲɛsin maa o maa minnu kɛn bɛ ka a kɛ o ɲɛ tana ye o de y'a to maa o maa n'i bɔra k'a fɔ k'i b'i pɛtɛ k'a fɔ k'i bɛ na ni jɛrɛ dɔ ye min bɛ se ka kɛ sababu a yɛrɛ ka yeta la ka dankari a ka fanga maracogo la o tigilamɔgɔ ni polisilakaw o bɛ laban ka kari ɲɔgɔn na a ma da o ma a labanna nin waati in na ka bɔ ni ka kangari dasi ka ɲɛsin kunnafoni di sira dɔw ma o k'a ma ko veille standard ka sanga ni a ka kunnafoni di cogoya ye a kan olu mu ni a ye a yira k'a fɔ o kuma ɲuman fɔ kan ka sanga ni o ka kunnafoni di sira ye. Bi diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw an bɛ a kuncɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ Zimbabwe jamanakuntigi Emerson Mnangagwa a ye jalatigɛli kɛ ka bɛn ni tarata don o tɛmɛnen ye ka ɲɛsin sariyakisɛ dɔ ma min bɛ diɲɛ di a mɔ san 2 ka fara a ka masakɛya waatiw kan o bɛ a yira k'a fɔ a bɛ to fanga na fo san 2030 waati. Kibaruya bɔra ka bin Zimbabwe jamana kɔnɔna na kalo kelen tɛmɛnen bɔ ɲɔgɔn kɔ tumana min na wasabulo 2 minnu bɛ jamana kɔfɔlen kɔnɔ olu kun ye a sɔnni sigi a kan ka yira k'a fɔ olu fɛlɛ don yɛlɛma a ka don Zimbabwe jamana fɛrɛgɛseko la o yɛlɛma kura a bɛ kɛ sababu Zimbabwe jamana masakɛ wasadenw de bɛ
a suganti san nataw la hali n'a sɔrɔla fɔlɔ jamana kɔnɔdenw ne tun bɛ bɔ k'o fɛlɛ yira o ni dungama la juin kalo tile 18 tɛmɛnen Zimbabwe jamana a wasabulon minnu bɛ yen ni a bɛ wele ko chambre basse olu ko ne kun ye sɔnni sigi a kan k'a yira k'a fɔ olu fɛlɛ don ni sariya kisɛ ye o min ni a bɛ kɛ sababu ka san 2 fara jamanakuntigi ka kumaw kan ka kɛ san 7 ye hali n'a sɔrɔla a bɛ san 5 la o tɛmɛnen kɔfɛ Zimbabwe jamana wasabulon yɛrɛ wasadenw fan caman olu kun labanna ka yira k'a fɔ olu fɛlɛ don dɛrɛ sariya kisɛ ye a ka don ba la senata tɛmɛnen kɔfɛ o min a tɔndenw fanba ye ZANU-PF maaw ye ni o bɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka fanga ɲini tɔn o maaw kɔfɔ ma hakili juru cɛnɛnɛ caman o kɛn bɛ ka yira k'a fɔ bi fanga falama de bɛ Zimbabwe jamana masakɛ la o min bɛ Emerson Mnangagwa kɔfɔ o min ni danaya kun taara ka da a kan walasa a ka se ka mara kurakuraya siɲɛ filanan na Zimbabwe jamana kɔnɔ deuxième mandat kun fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ san 2018 filanan labanna ka kɛ san 2023 dɔ faralen a ka kumaw kan ka bɔ san 5 la ka taa san 7 la maa caman kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ jamana sariyasun o de sɔsɔra a fɛ o min kun ye a kɔn k'a yira k'a fɔ diɲɛ tɛ kɛ maa si fɛ i kana fɔ k'i ka dɔ fara jamanakuntigi ka kumaw kan ka sanga ni yɛlɛma dɔ ye fɔ n'a kɛra jamanakɔnɔdenw yɛrɛ da sumusumuni ye o min bɛ wele ko référendum. Ka segi ka waleɲuman dɔn foli kurakuraya ka lase aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka labana ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan segi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.